Foko sabi na shini maseo ali sani mito mako nyinga obe shini fundiri tekrifi wabi be odema donc ni bana ka doni nyini munu ba nyini ni ko machi kunu to kole to e kalo billahi ambalma kemenga makele no ka mali réseau pemene ndogoni dedo ato e tohiru konati ay muso infuruma dogala ngo muso in kono bi santande ke Allahu akbar santaina ngo din fana bi bangi abike che abi bangi ndene ngo de mere zoka kakerati kakerati donc santan da fara borane fi kosanna ako musutara operation docteur sola ango dogo ngo manye ne de afie kono bi tunu me santa bi bangi bon donc ni santan dafara ngwa bi bangin dene fi abike che bon e kuma ngata docteur sola ni masenema ado akoko operation wori aya piru fo ngo bon ni tato da bija nse minimi mo dima me ni kunsiena na ne maya ne min ko ama santa bi bange ne ba nyedo me wa so deja tara docteur sola donc kuma jeli kuma te ko donc ala kan deme fenani be ala kira ko ni yere je o nani na ala bi je nani na ako ni yere je dugowla ko ala bi je dugo jabila ni ala wala bi jabi ke ni ma wala du ti jabi ni yere je ala ko fola ala fana kay ko fa bi jewla uzkuruni azkurukum donc ni ala ko fa bi ko fo oh ni mo mi yere je ala barka dala ala here ke be ma se ka jo itadela mais ni ko alhamdulillah ala yi kaliya kul la in shakartum la zidannakum na ni barka dambi do fara here ka je kanu bi mogodela no te fandan ka dogo ni o fi kira Musa ka sanayele la ani ala tagato do nyonye dola mogo sabay chifo Musa abeko mogo be chifo jonimo wi chomin konati afo ala yi kwa kaniketa obikeo mogo bi sama jo mogo fe min bi do président ka e min ti do aka ni tari jo président ka dala ni do maga nana ni ko ta iba fo président e kwa ka ni kene obikeo mogo fana be min ka suru ala la katime ka ibo ci ala ma mogo sabay kele ngo Musa ba ko Musa ko ni tari ba fo ala yi fe min ta fe fiu kwa ka dia ko mogo bala to gele no ko Musa ko ni tari ba fo ala yi kaka ngaye resa boy ala yere ala sako akange oyi to ko ndo ko Musa ko ni tara iba fo ala ko kan la jetinza oye anga bi mo ko ka kuma kan la jeti parce que kan jeti la ala yeti la ma ne bi la de mingo ala kan la jeti oy fanda de fanda ya fe ko shi ti bloqué ti abi cenge de seli e mo ko na to abi ki sigola abo ka ka la ora da ko pour que mo ko kana la ko mais ala ba fe o di ato cenge ko la mais ale ko Musa ka fo ala ko ala ka la geti Musa ni ala ka nyonye ko fe a digito ala ko ma ko do ma ci do fiyewa ko ci do forani ako bo mingo ko femi temfengo dama ta faye ko nya sondela parce que dendi ala fe onate lam yalidi wala mi uladi wala mi yakullahu kufuwan ahad aishude ko ta faye ko ni de dama oh ko mingo konga aken sakoy ta faye ko nya ka sakoy o digito Musa nana soro nabara de do asiklen tora doro Musa ko ye chifoy ko la ko nga fo ko ye chifo ala ka ko asona itama asona itama waraba unana nabara imine ka farafara hala jirimi bona duguma u ya be cheka Musa ko ala ko ni sako yi ala ko ni sako ya ka dina so mais ay bato minge mina do al jina mina bato into la saba bo akalla ba li laban to ko jugula akasabali
Mo toro fara ka baraka donc a bi aljina so o de la dekun caman bɛ an ka an yɛrɛw nɔ don parce que ni ko sisan ko i bɛ aljina jumɛn fɛ bɛɛ b'a fɔ Firidausi bon Firidausi t'i sɔrɔ ni i ma tɔɔrɔ koyi nkalon dɔw bɛ tigɛ ka da i la banajugu dɔw b'i sɔrɔ tɔɔrɔ dɔw b'i sɔrɔ n'i y'a kun dɔn parce que ala ti i don aljina kɔnɔ ten f'i ka sɛgɛn bon e ka alabato tɛ se k'i ladon fo tɔɔrɔ dɔ k'i sɔrɔ i ka wari dɔ ka bin kɔ ou bien degun dɔ k'i sɔrɔ mais n'i sabali la i ye aljina min fɔ i bɛ don o la mana ala y'o fɔ Musa ye a ko bon min ko ko n k'a lajɛ komi ale ka jate la ko ɲɛ t'a la t'a fɔ a ye ko n y'a ye Musa ye ci fɔ cɛ ye yɔrɔ min na cɛncɛn minnu kɛlen don k'a sutura o bolila ka bɔ a kɔrɔ n'a ye cɛncɛn min sama ka gɛrɛ a la o bɛ boli ka taa n'a ye min sama ka gɛrɛ o bɛ boli ka taa a kulera a ko Musa ma ko k'a fɔ ala ye k'a ka hinɛ n na ala tilara ka hinɛ an na ka cɛncɛn kɛ k'a sutura donc n'i y'a ye hali bi cɛncɛn b'i sutura ala b'i fɛ o i b'a fɔ fantanya b'i la mais i lakolo tɛ taama o fani min b'i kanna n'o b'i le b'i sutura ala b'i fɛ sinon a dimina adama kɔrɔ don min na fani banna na o don aljina kɔnɔ donc toujours ni b'i ka fini don ka fani to e kana a dɔ ko ala b'i fɛ wari in tɛ donc o la an b'a ɲini ala fɛ ala ka an bɛɛ sago d'a ma basumalatu min wurudila adadu min na ala b'a dɔn ne b'a dɔn aladenw b'a dɔn kabi ala ye n da n ka nin numéro chiffre in fɔ diɲɛmɔgɔ ye a ye basumalatu wurudi ni adadu la nin y'a fɔlɔ ye o ye uluhiya de a ti gosi fosi la ni ala m'o kɛ donc hami min bɛ aw la an y'a ɲini ala fɛ ala ka hami ninnu nɔgɔya abiyankaw ta kɔni kɛra ba faga ni kilicɛ de ye ka ba faga ka tila k'a fan cɛ ka taa n'a ye Konate bi yan karamɔgɔ min ye 30 nɛn ka nin de don Jawara ale de ye 30 nɛn kan ka ala karaba ka ko kɛ yɔrɔnin kelen a sababu bɛ ne bolo a ka ca 12 ye a dan ye i karamɔgɔw k'a fɔ ko kɔlɔsi juru tigɛ Ayidara y'a fɔ don min na a bɛ mɔgɔ miliyo de cɛla a ko Konate k'a y'a fɔ Konate k'a ka kɔlɔsi bila parce que fɛn bɛ yen n bɛ ala karaba ni min ye a bɛ sɔn o la ka sɔrɔ kɔlɔsi tɛ n tɛ taa yɔrɔ jan o la yɛrɛ kabini ne ye nin dɔn n karamɔgɔ ye n'a y'a sɔrɔ n ma deli k'a sɔsɔ don si Konate nin kɛ tan Konate ka baw ma n'o ma deli ka kɛ fiyewu a bɛ hami min na ala k'a nɔgɔya anw bɛ kamana gan ka sa tɛ kɔlɔsi taama yɔrɔ min na ala kana o ko di an ma an y'a dɔn kabini n y'a dɔn don min fɔ bi ne ma deli ka n ka lahiya saga san fɔlɔ fiyewu ka fɔ a ɲɛ hali n'i nana saga di a ko nin ye n ka lahiya ye ne ma n karamɔgɔ ka saga san ka taa d'a ma n b'i ka saga nin ala b'o dɔn i suya seere wa n'i nana ni saga ye a mana bonya cogo o cogo o tɛ k'a ka lahiya ye n bɛ taa a yɛrɛ ta de san n bɛ taa d'a ma a ka so mɔgɔ t'a tɔrɔmɛ dɛ parce que o paraɲɛ kelen o paraɲɛ kelen o bɛ bila ne ni ɲɔgɔnnaw cɛ donc ala sɔnna o bɛ aw bolo yan aw kɔni ta ɲana de an bɛ dugawu kɛ bonya caman kɛra an ye mais ala k'a segin aw ma mɔgɔw b'an bolo Côte d'Ivoire yan minnu bɛ yen vraiment ni diinɛ kanu b'u la ka dama tɛmɛ o ye an ka alimamiba ye Imam Traoré misiri dɔ alimami don mais ne bɛ nin bɛɛ de ka taa so hali surɔ n k'a ma n k'a ka taa n'a nana et puis a bololankolon tɛna dɛ bi a nana ni to ɲumanba ye ne yɛrɛ n bɛ dugawu kɛ ala kana o kɛ k'a dun kɔfɛ bon ale ye alimami ye yɔrɔ kɔni n'i ye dugu min dugutigi kɔgɔkurunin kan k'a kɔri fɛn dɔ b'a jukɔrɔ de ale ye alimami de ye dɔnnibaga don n ma kalan n ma foyi
mais dongo do na mana ni jege jeneye abena ni sogo jeneye depuis anana an b'a fɛ ka boli ka taa ko caman b'a la koyi an kan ka minnu yɛrɛ bonya olu yɛrɛ de b'a la k'an bonya ni ye to ta ka bɔ fo 18 tori ma dun fɔlɔ yɛrɛ bon dɔnnibaga don bon o ni minnu nana ni malobɔrɔw ye minnu nana ni a tɔgɔ ye di sukɔrɔw ye ani jiw o de ka ca donc o la vraiment an ye nin nombre di aw ma a ka wuru di pour que an kana sɛgɛmagatɔ y'aw la tuguni an b'a ɲini ala fɛ ala ka bɛɛ ka hami nɔgɔya an kun nana an ye séjour min ta o dafara an kun kan ka taa bi de mais an bɛ nin yɔrɔ min na dɔ nana nin ta et puis ka tila ka tile 5 sara bon n'i ye a wari lajɛ an tɛ ɲɔgɔn sogo dun donc ni bana ye kanubaga ye i bɛ tugu i jugu de la donc o de la an ye nin séjour nin kɛ aw fɛ yan donc ko taga don kana fɔ parce que n'an y'o don fɔ u bɛna bɛlɛ kɛ an ka basigiya nka en tout cas kɔni bɛɛ k'i hakili sigi ne ni dangaden tɛ ɲɔgɔn ye fɔ yɔrɔ caman ni dangaden tɛ ɲɔgɔn ye mɔgɔ min ka sababu t'i bolo o t'i ɲɛ fana dɔ bɛ yen o ti Konate ye mais o ni danga b'i kɔ kelen tɛ sinon kunu dɔ ye n wele a ko a filɛ ko n ka telefɔni pase a ma k'a bɛna expliquer yɔrɔ ɲini n ko e bɛ yɔrɔ jumɛn k'ale bɛ Bamakɔ n ko sisan kɔni baara de b'i bolo ne bɛ Abidjan yan bon i b'a sɔrɔ a tigi ka sababu tɛ n bolo mais a ko k'a bɛ segin ka na a bɛ segin ka na ne sɔrɔ yan wa o kun bɛ Ala bolo donc o la aw minnu ɲɛ dara an kan a y'aw hakili sigi an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka bɛɛ ka hami nɔgɔya dɔw bɔra yɔrɔ janw na ka na fɔ Daluwa ka dɔw bɛ yan a bɔsokaw bɛ yan bon a bɛɛ nana sababu ɲini na aw nana aw na yɔrɔ la Ala bɛ ko kɛ mɔgɔ kama a b'a hakili to o la faama bɛ dɔ jɛ mais ni dɔ y'a kɔri a bɛ sɔn kira ka sahaba dɔ tun bɛ yen ko Saalaba a ɲɔgɔn fantan tun tɛ yen a yɛlɛmana misiri kɔnɔ diinɛ dila alakira min ma kira kun bɛ n'a sɔrɔ don o don cɛ bɛ misiri kɔnɔ a bɛ Ala wele cogo min na a b'a wele ten mais alakira ko a ma sallallahu alaihi wasallam a ko mais diinɛ dira ne min ma ne ti min kɛ e k'o kɛ a ko kira ma a ko silamɛya tɛ dɛ a ko sɛgɛn ɲini ka bɔ a de Konate n yɛlɛmana misiri kɔnɔ yan n ta tɛ silamɛya ye dɛ sɛgɛn de bɛ ne na kira ko a ma ko n'i tora tan i b'a sɔrɔ o de ka di Ala ye a ko ala kira ma ko maa si da kan tɛ sɛgɛn ye kira ko Ala n y'a ɲini fɛ n b'a dɔn nin ye fantan ye mais ni kosɔn a kɛ nafolotigi suko ni dugujɛ cɛ la a kɛra nafolotigi fo a ɲɔgɔn fɛntigi dɔgɔyara sahabaw la donc mɔgɔ bɛ dɛsɛ ka fɛn dɔ ɲini Ala fɛ e bɛ mɔgɔ dɔ bila i ni Ala cɛ o bɛ kɛ a b'a hakili to o la kosɛbɛ an balimamuso dɔ tun bɛ Sikaso Halima Yida hali b'a bɛ yen Sikaso an sɔrɔ ɲɛmɔgɔba dɔ don mankanw cayara fan bɛɛ fɛ Konate ta Hayidara fɛ a bɛ Hayidara fɛ a donna ta a bɔra ta mais ale donna a y'a sɔrɔ n'a ye den o den sɔrɔ a bɛɛ bɛ kɛ muso ye n'a ye den o den sɔrɔ a bɛɛ bɛ kɛ muso ye a ye den sɔrɔ ka kalo 4 dafa ka taa écho kɛ o ko muso don a nani jɔ golo la a ko Ala ko n'a y'a sɔrɔ Konate ka baara ye Ala kama baara ye Konate bɛ Hayidara tɔgɔ fɔ a da la ni politiki tɛ fo Hayidara kanu de b'a la den min bɛ n kɔnɔ muso don dɛ mais a yɛlɛma ka kɛ cɛ muso tora golo la a kɔnɔ kulura wuli da a ka jigin kalo 9 a taara fɔ kalo 13 parce que kalo 4 fɔlɔ min kɛra den cɛya ni musoya bi dɔn kalo 4 bon ni matériel changera karamɔgɔ ka hakɛ to kuma na fɔ a ka taa garage la tuguni kuma kalo 4 fɔlɔ min tɛmɛna o bɛ kɛ fu de ye kuma na kɔnɔ taara fɔ kalo 13 a den kɛra cɛ a jiginna a taara boloci la dɔgɔtɔrɔkɛ ko a ma ko n ka kɔɲɔmuso bɛ yan a ko kɔɲɔmuso tɛ dɛ ko i ka siyɛntala de bɛ yen dɔgɔtɔrɔkɛ o cogo di a ye papiyew jira a la a mɛ ko muso don a ko mɛ ko Konate y'a kɛ cɛ tile ma bi dɔgɔtɔrɔkɛ taara ne fɛ so kɔnɔ donc muso ka ŋaniya o de kɛ donc o la k'a fɔ aw ye dɔrɔn
ni dɛsɛra fɛn dɔ la i bɛ jɔ dɔ bila i ni ala cɛ a bɛ kɛ donc an kɔni ye nin baara in daminɛ parce que an y'a dɔn ala welebaga o de ta ye tiɲɛ jamanadenw ka numéro bɛ mɔgɔ min bolo jamana polisiw ni gendarmew ni surasiw ka numéro bɛ mɔgɔ min bolo ani président ka numéro bɛ mɔgɔ min bolo i kan ka jɔnni wele o la président de wele ne b'a dɔn diɲɛ ala de ye diɲɛ da ala de b'a gundo dɔn ni mɔgɔ min b'a fɛ ka diɲɛ sɔrɔ min y'a da n'i sin'o ma i b'a sɔrɔ n'i b'a fɛ ka lahara sɔrɔ mun ye lahara da n'i sin'o ma i b'a sɔrɔ o de la an y'a kɛ diɲɛ mɔgɔ ka hinɛminɛ kama kalo o kalo ntɛnɛn laban an bɛ basumalatu wurudi n'a y'an sɔrɔ dugukolo yɔrɔ o yɔrɔ la mais ala barika la an bɛna yɛlɛma don a la yɛlɛma donlen a la tɛ dɔwɛrɛ diɲɛ bɛɛ b'a la k'a kɛ tubabu jamana arabu jamana a bɛ kɛla yɔrɔ bɛɛ la donc an laban bɛna basumalatu yɛrɛ de bureau sigiyɔrɔw la sa mana ni yɔrɔ min y'a wurudi an bɔra Sikaso san olu y'a wurudi 1,300,000 ani dɔɔni o 1,300,000 dafara o y'an wele ko a dafara an wulila an taara dugawu kɛ donc o kɛra cogo min na o ma dogo o kɔfɛ an taara Kaye olu y'a wurudi 1,100,000 caman an taara dugawuba kɛ depuis Kaye sigira a ɲɔgɔn jamako ma kɛ Kaye dɔnnibagaw fɛ a mɛn o mɛn aw n'u fana bɛ yan tuma dɔ la ni aw sera ka ɲɔgɔn faamu tɔngo kɔni man di ne ye ka da fɛn dɔ kan parce que africain ti tɔn dɔn africain ti politiki dɔn politiki b'an ka jamana ninnu kɔnɔ mais an mago sa politikiw de b'an bolo sinon diinɛ ti taa ni politiki tɛ o minnu taara hiji la hiji tourné fɔlɔ 3 ye kaba tawafu fɔlɔ 3 min n'i b'a kɛ ni boli ye politiki de don parce que kɔgɔ san na hiji sera kira ninnu ko bɛna hiji la magangaw y'u labɛn ko kɔgɔ bɛ ɲini k'u faga n'u nana kɔni an b'u faga ala kɔla kira ma k'i m'a ye dɛ k'a ka tawafu 3 fɔlɔ in an y'o kɛ ni boli ye sahabaw ye boli daminɛ kafiru dogolen bɛ wo kɔnɔ ni bere ni muru ye u ɲɛ b'a la sahabaw bɛ boli la aw ko cɛ ko ni nin kɛra u kɔgɔtɔ ye ko ni u fara aw b'an fa bon o boli donna tawafu la o tɛ politiki ye wa donc an ka adamadenya politiki ye mun ye Sekine Jawara dutigi don ne y'a den ye Tarawele y'a den ye Bama y'a den ye Azizi y'a den ye o tɛ denkɛ cɛ 4 ye wa ni mɔgɔ 4 bɔra fanga nɔfɛ Jawara b'an wele politiki la a b'an wele a b'a fɔ Konate e ka voter Adama ye Tarawele e ka voter Drissa ye Bamba e ka voter Mineta ye Azizi e ka voter Orokiya ye o mɔgɔ 4 de tɛ fanga nɔfɛ donc a b'a denw tila fanga ɲininaw ni ɲɔgɔn cɛ nka a b'a fɔ denw ye ni min ye place sɔrɔ i kɔfilɛ i dɔgɔninw na ou bien i kɔrɔw la bon o la ni filaninw ba jɛgɛ bɔra fitini ka jɔ la a taara Alassane ta la filaninw ba bɛ naji k'a bɛɛ la donc politiki y'o de ye mais ka taa kɛ ne bi mɔgɔ min fɛ n'i t'o fɛ n b'i furu sa a kɛra mɔgɔ sa politiki ye sinon nin ye politiki kɛcogo de ye ni fanga ɲinina ka ca dɔrɔn i denw tila u ni ɲɔgɔn cɛ et puis kangari de ye denw ye fana ni min gagnera dɔrɔn k'a kɔfilɛ tɔw la donc o la ni dɔ bɛna gagner kɔni e ka du bi jɔ mais ni dutigi ko ne bɛ min fɛ n'a t'o fɛ a ye n ka du bila n'o ma gagner dun a b'aw si kɛ duguma di donc o la silamɛya fana bɛ ten silamɛya tɔgɔ caya o tɛ silamɛya caya mais tɔngo in de y'an mago sa f'a sera yɔrɔ dɔ la n'i ti tɔn min na dɔrɔn o bi bere da ye kun de ka fɔ n ye kafiri yɛrɛ de ni maa min ti wahabiya ye ayi i ye kafiri kɔda de ni maa min ye wahabiya ye i ye kafiri kɔda ye mais an bɛ taa min dutigi ye mɔgɔ 1 ye den ye den 100 den 100 bɛɛ n'a ka tɔgɔ tɛ wa mais est ce que o bɛ se ka den 100 bɛɛ bɔ cɛkɔrɔba taya la donc silamɛya tɔgɔ ka ca jiri ju tɛ 1 ye wa mɔgɔ b'a bolo hakɛ dɔn wa mangoro ju 1 don mais mangoro bolo fara-faralen don mais bolo mana janya cogo cogo mangoro a bɔra ju 1 de la donc f'an ka silamɛ tɔn faamu ka kɛ o ye n'i ye tɔn sigi i ye silamɛ ye maa b'i ka tɔn na o ye silamɛ ye maa t'i ka tɔn na silamɛ don an ka jɛ ka taa donc o de la ne banna tɔngo ma parce que a ma faamu ni min fana fɔtɔ filɛ nin ti tɔn ye maa o maa n'i bi tɔn na bɛɛ bɛ nin na
Mauma ni bi tona ni tonga tondi ala wele to ala de ko ma ko wala zikrullah akbar ala wele di kabbo ala ko ala wele kabbo parce que anyi wala mo bala ka wurdi am jayreya basmala tu min be wurdi milliard de to ma uti nyoko kalama tuma dola na awe nyoko bora nyoko kalama na chayara kono tay ni nombru soro donc ami boli kana ke yani inche 45 minutes tedi 45 minutes angon misra view ya samme nango bajude ango to nango ya sizini bismillah ko ya rahmani arahim ango no ya am ta kana amina arahim o jagale amuguni jawara yo dia o do asira view dala e kando fongo e ka sira kata sira no fo hakili sigira o man sira yoron dola che avion yi jeta ane nye bora fara kono che kumana ka ja di herere donc là amba ke tout ça i modé ou flé ko bi ko kono di ka auto niti kamana gwa be aw blanya abjanga wala ya ukuna ja kuna te karamogo bi fendo kuna te karamogo bi sibola kuna te karamogo e ala mogo e o tisi fola o plaki e kuna te di Allahu akbar kuna te karamogo ne de o katolo kudi sigatala de oluwa fo kuna te ni kenye ali sabala ka fa balmawe kone ablakata maka ka muso folo blakata nyina ka muso flana blakata abi ko fo lui mais ale ya famu tuma dala ba fo munu nyolu ma famu karamo mi ya ka kalande daga o bi blakata maka ne ale sigo sige ni mi dubo min kene ya ta ka jolu donc amo ko fe to bi ko fe a to ba bi ko fe parce que ni kama ma ba bolo fi paratito nele ma dese to la te bi fengai amasiki ni munye na bi ko ale ka duwolo ne ka tesi no te chama ye kala don kala tabata ga na amtara kaifa ko make ulu ne gala ba shude tunati karamo bi kalande daga fa bi tamne war musul wallahi yoro lu ta masoro ni avion bi ko donc ale ba bolo ya vraiment bi do jabi ko ni o terra terre di Bamako fana so fale mbabe wala ka amwele wala ka wele bo ale ambani mbadin koroke ani anga duwa almami ani ummoke bo lu bepp mi maganta kala lu unana surodi do lu bebbi basmala tu wurudi yorola bo on taga dini lu tay parce que on a très bien